An tile. Ba an tile. Ne balimakɛ, ne bɛ ka Ayisa ninnu ka so de yɔrɔ ɲini. Ayisa ninnu ka so. Ayisa ninnu ka Ayisa ninnu ka so filɛ. Kare kunna ni ɲɛ bɛ da bilenman in na yen. Kon bilenman in. Wala. Nin de Ayisa ninnu ka so ye. Awɔ. Ne ma e ye dunan ye yan dɛ. Awɔ kɛ, komi depuis ne fitinin ne bɔra yan nɔ. Han? Awɔ. Ee Ala ka hinɛ Ayisa la koyi. Wala Ayisa ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye an ka sigida in na yen. Depuis Ayisa nana yan. Bonya o bonya. Foyi tɛ kungo foyi tɛ Ayisa ma taa i sen jɔ a kan. Wala Ayisa ye maa ɲɛnama ye koyi. Aa, i ni ce i ka o kuma ɲumanw na. A kɔrɔmuso de ye nin ye. Ii Ala i ni an bɛ kun koyi. An bɛ kun walayi a kɔrɔmuso yɛrɛ. Ii non an bɛ kun. Awɔ kɛ. Ee awɔ n y'a f'i cogo min na. Sa awɔ yen de yen yɔrɔ kelen don i y'a mɛn. Yo, ayi i jɔ fo ka taa ni fo ka taa nin fɔ élément tɔ ye. Saka, saka, saka. Amadu, mun kɛra? Saka. Han? Gangan k'u kori sisan. Dugu bɛna ci ya? Dugu ci sen kan. Ko gangan de gosira. Ko mun kɛra? Ayisa. Ee, ee, kana dennin tɔgɔ fɔ yan dɛ. Makan ye kɔnɔ da waliden la k'i ban k'a ta tɛ den ye. Dusukasi fɛ den taara a yɛrɛ fa. A tɛ nin kuma bila. A ye nin kuma bila dɛ. Sa o tɛ sa. Ayisa kɔrɔmuso. A kɔrɔmuso? Sa Ayisa kɔrɔmuso. Yɛya don wa? Janya don wa? Cɛɲɛ don wa? O min? Sanpa don. N ko a bɛ dugu kɔnɔ yan de. Ka na dugu kɔnɔ. Sata dugu yan a bɛ yan. A nana ne nɔfɛ yan. I sa o tɛ sa. Sa n ko ayi ka na fɔ e de. Ayisa. A nana a ma na ne nɔfɛ wa? Sa a ma na e nɔfɛ sa n ko ne y'a ye de ka na fɔ e ye. A cɛ ka ɲi. I sa n'i ye cɛ ko fɔ i y'a cɛ de pewu. Janja a ka jan. Amadu e ni ne filɛ nin ye. Si ta si bila. I sa bɛ. Ni muso nana dugu kɔnɔ e hakili kan ka to ne la. Si ta si bila. I sa ka muso o taara dɛ. Mɛ ni. A bɛ cogo di a bɛ cogo di? Sa n ko a cɛ ka cɛya ko dan don. Janya fana bɛ ten. Cɛya fana bɛ ten. A bɛ ne yɛrɛ ayi n ko yɛrɛ fɛ ko jinɛ jinɛ sanburu ta yɛrɛ de don. Janya han. Saka ko i tɛmɛtɔ n'i b'a fɛ ka fɛrɛ a ma yɛrɛ f'i k'i kɛ tan de. F'i k'i kɛ ten. Ee Amadu nin ye gangan gosilen de ye. Il faut k'an ka réunion kɛ nin kan. Walahi an ka réunion kɛ nin kan. An bɛ taa Makan fɛ yen nɔ an bɛna kuma sigi. Walasa an ka taa baro kɛ la ka taa dunan bisimila ka ɲɛ. Walahi. Ka taa dunan bisimila. N'o tɛ foyi ma ɲi. Cɛ cɛ muso cɛ ka ɲi koyi. An ka taa. An ka taa Makan fɛ yen. Makan makan. Oui. Kɔri baasi la. Saka. Amadu. A cogo di? A bɛ cogo di? Kɔri baasi la. K'a ɲuman de bɛ. A bɛ lezi la. Cɛ sigiyɔrɔ bɛ a y'i sigi. Ee a to an k'an sigi dɛ. Cɛ a ka kalan bi dɛ. K'a bɛ kɛ cogo di? Makan. Ko wulila tugun. Ee o ye ko jumɛn ye? Amadu e tɛ k'e t'a ɲɛfɔ a ye. Saka a ɲɛfɔ a ye. Saka a ɲɛfɔ a ye. Ayi e de y'a ye o. Ne m'a ye o. Saka a ɲɛfɔ sa n ko ne y'a ɲɛfɔ i ye. A ɲɛfɔ a ye. Sisan Amadu ko Ayisa kɔrɔmuso de nana dugu kɔnɔ. Amadu y'a fɔ cogo min na a bɛ cogo min na Amadu yɛrɛ nin fɔ cogo min na kabako don fa kun na don ne na fɔlɔ ne yɛrɛ ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ o de Amadu de y'a ye. A fana tiɲɛ o nalen don ne k'a furu wa? E k'a furu cogo di cɛ ala kama mana ko dabila sa i ye kɔnɔ da dɔgɔnin na i ma bɔ o giri yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ k'o na yɔrɔ kɛ ka de furu sabali sa i bɛ nin to anw yɛrɛ bolo sen pour que an fana k'an fasa fili nin na komi e ye kotigi ye e ye gɛrɛnkuntigi de ye an nana ka na bonya da e kan i y'a faamu wa? I b'a dɔn ne y'o de fɔ aw ye. Aw kana to ka girin girin ko na, aw kana to ka girin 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 nu. I y'a faamu, aw tɛ foyi dɔn ka tɛmɛ ne la nin ko ninnu na. Est ce que i y'a faamu? Han? O de y'a to an nana bonya da i kan. I k'an bilasira de. Parce que Makan n'a ma nin fɔ e sisan n'e balila ka nin dɔrɔn i bɛ coup d'état k'anw na. Donc sisan an bɛ fɛ sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa foli la u fɛ yen quoi. An ka taa foli la u fɛ yen walasa a ka se k'an dɔn. An bɛ taa don bi ya o sɔn a sini. Sisan sisan Makan sini ma bila ko suma terikɛ Ee, aw fara ka girin, aw tɛ nin fɛnw dɔn, anw de bɛ nin dɔn. Ee, Makan anw nalen don sisan an bɛ fɛ ka taa foli kɛ walasa ka ɲɛnɔ to anw na n'a n'a ni foli kɛra sisan a b'an dɔn o la an bɛ se ka talaku gosi tile fila tile saba. Aa, baasi tɛ yen. Problème foyi t'a la. Sa k'a fɔ Makan ye. Sisan sisan n'an taara foli kɛ, n'a y'a diya a kana an bilasira. Kana An yɛrɛ bɛ taa. An yɛrɛ bɛ An bɛ taa baro la. Baasi tɛ yen. An ka taa. An ka taa, an ka taa. I b'an sɔrɔ yan. Awɔ, an ka taa, n b'aw kɔ, an bɛ taa. Makan y'a fɔ dɛ. Ee, sisan sisan. Makan y'a fɔ dɛ. Anw kɔni E ko ko Ayisa kɔrɔmuso de nana. A kɔrɔmuso kelen kelen. Aa, ok ok, n y'a faamu. Problème t'a la. Ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ayi, problème foyi t'a la. Sisan sisan n b'i sɔrɔ yen. N b'i sɔrɔ yen. An bɛ taa ɲɛ o la. Awɔ, y a pas de problème. Makan. D'accord. Voilà. Eh non, cɛ nin, cɛ yɛrɛ nin ye nouvelle duman ye. Eh, aa tabarikala. Eh, nin tɛ ko daminɛni ye sa. Ne yɛrɛ tun fabalen bɛ kow ma cogoya min na, mais ni Ala sɔnna ma kɔnɔda masa n bɛna wele n ka baara la, inshallah. Eh, n ko de ye Makan ye. Eh. Ani tile. Nse. Oh. Ça va? Ça va. O cogo di? Baasi tɛ yen. Awɔ, awɔ. An ti. Eh, Makan. Eh, an bɔra e fɛ sisan ko an kana foli la. E bɛ Ala minɛ ka bila an ɲɛ ka sɔrɔ hali an t'a kalama. Eh, mɔgɔw fo fɔlɔ kɛ. Ɔ eh, an tile. Nse, somɔgɔw? Hɛrɛ tɛ. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Eh, Makan. fɛ saga saga don. Saga. Awɔ. Ee, saga ko k'a b'i ko. Saga ko k'a b'i ko, ne nana aw fɛ, ne komi i b'a dɔn saga ninnu ka ko ka ca. Ah. Eh, Makan, ne ko i t'i santi wa? Ee, an bɔra e fɛ ko dunan nana an kana foli la. E b'a laminɛ k'i ko ka jɛ ka i falen ka na, fini ɲɛnama don ka na. Eh, a ka ɲi sa. E tun kan ka saga kɔnɔ i n'a ka se ka na. E yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ an kan ka taa dunan fo bi. N peresera de o. Eh, a ka ɲi sa. Eh, n balimamuso. Eh, komi ne de ye dugu kamalenkuntigi ye. Eh, an tun nana se fɔli ma. An tun nana i fɔ. Parce que n'i nana dugu kɔnɔ yan. Eh, kamalenkuntigi ni duguladenw de bɛ na i bisimila ka tila k'i ladɔn ka ɲa. Eh, tɔgɔ duman jamu duman? Fatu. Fatu. Fatu Njaye. Aa, cɛ yɛrɛ nin tɔgɔ in yɛrɛ, non nin y'a ɲɛnama in yɛrɛ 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 dɛ. Tɔgɔ in ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Han? Ɔ eh, Fatu, parce que ne de ye dugu kamalenkuntigi ye. Dugu in kɔnɔna la yan, fɛn foyi bɛ se ka kɛ k'a to ne bɛ yan. I y'a faamu? Ne de ye dugu kamalenkuntigi ye, n tɔgɔ ye Makan de. Makan. Awɔ, Makan. Dugu in kɔnɔna la kɔni, a mana ɲagami cogo o cogo, a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ne de fɛ. Eh, nin den min filɛ, nin ye Amadu de ye. Awɔ, ne de ye Amadu ye. Ne de ye Amadu ye. A y'a fɔ cogo min na, Fatu yɛrɛ o ye ne ba tɔgɔman de. Wala ne bamuso yɛrɛ tɔgɔ ye ko Fatu. Ne de ye Amadu ye. Baasi t'a la. A faamuna. Nali diyara n ye. Ma, an t'a kɛ ten. Komi nin ye foli dɔrɔn ye, ko wɛrɛ bɛ sen na quoi. Ko wɛrɛ bɛ sira la ka na quoi. O ta tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn fɛn ni n'a b'i la dugu in kɔnɔ na, a fɔ kamalenkuntigi ɲɛna bɛ se dɛ. An tun nana foli la. Ni Ala sɔnna a ma, fo e ka n'i kɔnɔna fili yan. I y'a faamu? N'i kɔni nana an ka dugu in kɔnɔ ka ban kɔni, en tant que n'o tɛ kamalenkuntigi tɛna bɛɛ fɔ. Mais n'a sɔrɔ an bɛ nin fɔ sababu dɔ dɔn. Voilà. Ne fana bɛ kan ne Amadu. Dugu in kɔnɔ yen, i mɔgɔ fɛn fɛn ne bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ. E dalen don la. Wa n ka kɛnɛ, fanga bɛ na, baara bɛ na, n baara n'o ka ɲi. E dalen don la. Eh, Ni ne ko fɛn o fɛn. Eh, Amadu. Amadu. Fɛn fɛn bɛ se ka ɲɛnabɔ. Amadu. Ne bɛ kuma, e bɛ kuma. Est ce que fa tɛ la? Bila ɲa. Ah, mais kamalenkuntigi. N'i yɛrɛ bila ɲa. Ça va pas? Fatu y'a f'i cogo min na. I ye ne ba tɔgɔ mɛn quoi, i y'a mɛn. Eh, ni m'i datugu, ni m'i datugu min minɛ sa ye. Ça c'est quoi ça? Voilà, eh, an bɛ taa ka na han. Voilà. Kojugu tɛ bɔ dugu la gansan. Ni ne y'a faamu, ninnu de bɔlen don ne dɔgɔnin tiɲɛnibagaw fɛ. Nka n'Ala sɔnna ma, u tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔnin tiɲɛ tuguni. A dan bɛ kɛ ne Fatu Njaye ta ye. N bɛ fa tigɛ ka b'u bɛɛ ɲɛna kelen kelen. Fatu. I b'a kalama ko ne tɛ mɔgɔ wuli. I Fatu. Ne de Amadu ya. I Fatu ba in wani da Amadu ya ka iya ne na koyi. Ne de Amadu ye. Tun na a taara foro la i fɛ don min na ye. Ne yɛrɛ ko i mago bɛ fɛn fɛn na dugu in kɔnɔ ye. Jamana in kɔnɔ yan, n ko ne b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Ne de Amadu yɛrɛ yɛrɛ. E b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Walayi. I dalen don. Walayi. Ne yɛrɛ a kun ka di ne ye ko an ka tun an tun ka don ɲɔgɔn na yɛrɛ de kosɛbɛ yɛrɛ de. E Fatu! Oh Fatu! E Fatu! Ah Fatu! Tugun na. E n bɛ tugun n bɛ tugun kɔ. Fatu! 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 Jinɛ dɔ wa maa dɔ wa! Wai! Wai! A filɛ fɛ i kana di yan i ka a kun jogo na de koyi kun ka na yeyi yeah ka a kun jogo na de koyi ya cɛ n ka d'a ye koyi non n ka d'a ye Tanti Tanti I jɔ jula jugu ninnu aw de ye kɔnɔ da ne dɔgɔnin na. Tanti walayi ne tɛ. E tɛ jɔn don? Walayi yiri ko kamelekuntigi ni saga min don walayi ne tɛ ne tɛ ne t'a la. N bɛ bɔ baara la bi. Tanti ne tɛ walayi walayi maa si sɔrɔ fɔlɔ muso fɔlɔ ne tɛ. Tanti y'a mɛn. Aw bɛɛ bɔ baara la bi. I ni tɔw aw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ de don fo ka aw sa ni aw ye mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔnin ye aw bɛ sɔn ka gɛrɛ a la walima ka kuma fɛ walima ka kojugu k'a la wa jɔn kɔnɔ da la e tɛ jɔn don walayi saga ni kamelekuntigi de don walayi saga ba ni ne tɛ e ma foyi kɛ walayi ne ma ala ne t'a e sen t'a la walayi ne t'a dɔn tanti walayi ne t'a dɔn tanti walayi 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 tanti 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 ne tɛ walayi ne tɛ ne tɛ ne tɛ walayi. Segin yan. E tɛ jɔn don? Saga ni saga de don. Saga ninnu de don. Saga ni baga wo de don. Mɔgɔlankolon ninnu. E Amadu o de ma mun de kɛra e ni fɛnjugu de ye ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ bɛ na nin ko n ko e yɛrɛ ko ne ma bi ko rendez-vous bɛ e ni den ni ɲɔgɔn cɛ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amadu a kɛra di? Wallahi wala tun ne ko sari i si ma se komi ma kana to ka don a la sa. Ne yɛrɛ fɔ ni dennin cɛɲumanya kama i fɛrɛ ka kɛ bobo ye ta. Han? I tɛ fɛn min ɲa i pan ka don o la. Wallahi ni muso ko in n'i ma i siɲɛ bɔ nin na e t'a bɛ f'i kɔ yan ni Ala sɔnna e dennin yɛrɛ cɛɲumanya kama Amadu kɛra bobo ye an bolo ta. E sa n ko Amadu depuis ne yɛrɛ nara a tɛ ka kuma ne fɛ n y'a fɔ n k'a si ma se ko mɛ a b'a o de don a b'a ka don o de da fɛ e ko Amadu yɛrɛ ko ne ma ko ko a yɛrɛ kan ka taa dennin ka rendez-vous la ne yɛrɛ tun bɛna ɲininka de a ko Fatu a ka ko tɛmɛna cogoya min na. A y'a den ka taa foli la dennin ko e Amadu ne de ne taara ɲɔgɔn fɛ ka taa fa ma e e nɔfɛ Makan an ma t'e nɔfɛ yan. E taara ne nɔfɛ. Den kana ka ne to k'a bɛ taa ci la. Ah banna. Ne y'o de fɔ sari wa musow ka cɛɲumanya kama a ka n'i pan ka don fɛn dɔw la cɛ yan ɲaga don ko la fɔlɔ i b'a ɲɛɲini aw tɛ muso ko dɔn ka tɛmɛ ne kan han ne i b'a ye aw sira n'a ye manamana ko ye o bɛ a den ka taa foli kɛ ɲɔgɔn ne de bɛ taa wɔɔrɔ i kelen ni muso ko ɲɛnabɔ ne bɛ taa kabako da nin kan ni ne ma taa nin ta ka na n'a ye gɛrɛn na ka te wuli ka d'a ma a ka fɔ nin ma ko tu n'a ye a b'a fɔ ko a bɛ ku sama a nɔfɛ ko dugu kun na malabolo aw de b'a dabiri ne da la a ye bɔ ne kunna. Sara Sara a kana taa dɛ. Ee ne ka foyi t'a la. Sara sabali. Ne bɛ taa. Amadu bɛ min ye ɲɔgɔn fɛ Amadu kɛra bugu ye e b'a dɔn min b'a kɔ la. Cɛya de ma ku a la sa. Denni kɛ tiɲɛ de ma ku Amadu la o dɔrɔn de kɛ wɛrɛ don Amadu bɛ nugu dɔrɔn wa. Aa baasi tɛ. Bɔ ne kunna. Sara. Amadu n bɛna min f'i ye walahi ko dɔ. An bɛ dugawu de kɛ Amadu Ala ka nɔgɔya k'i ye mais musoko a kana don a la i b'a dɔn ne ka baara de don ne bɛ to ka mɔgɔw bɛ to ka na ne bɛ kɔnɔ da e la mais n y'a fɔ n k'a ka nin dennin to a y'a to a y'a to yen mais aw m'a mɛn mais ne kɔni nana nɔgɔya k'i ye han Ala ka lafiya d'i ma. Ne bɛ taa ne bɛ taa Ala ka lafiya d'i ma han Ala ka lafiya d'i ma walahi ne tun ka. Fatou. Naam. Ça va? Ça va. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Nba. Nse. Ee. E bɛ ne dɔn nin? Ee dugu in kɔnɔ yan jɔnni t'e dɔn sa ala. Dugu in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i dɔn. I ni maa ɲɛnɛma nana dugu la kɔni diyagoya don anw b'o dɔn anw kamelenw tigiw anw b'o dɔn dɛ. Sisan kamelentigi ka cɛden de ye ne ye. Ɔhɔ u nana folikɛ la ne ma se ka na folikɛ la ciw kun ka ca. I m'a ye wa donc n y'a décidé de sisan komi mun bɛ n kɔnɔ yɛrɛ de pour que n'an sera ka ɲɔgɔn ye n'an se ka kuma komi burusukɔnɔmɔgɔw don olu bɛ kow girin girin kojugu quoi. Walayi. I m'a ye sa. Ne b'e kɔnɔ ta dɔn. E bɛ ne kɔnɔ ta dɔn? Awɔ. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ? E bɛ fɛ ka min fɔ wa? Ne b'o dɔn sa o to yen sa n'an ka taa. Ka taa min? N'a man di i t'a to yen. Ayi a ka di n da an ka taa an ka taa min kɔ awɔ awɔ an ka taa an ka taa an ka taa. An ka taa min kɔ. Dugu dugu yɛrɛ ya. Ka ni dogo na sa. Ami. Kana. Kana. Mama. Ah, ni kunu ne ni bi. Ah, jɔnni. Aw. E ni dugu in tiɲɛnikɛlaw ye. Ne tɛ kuma ne tɛ. E tɛ jɔn don? Mama, ne ba. Sabali. Ne m'appelle pas maman. Je ne suis pas ta mère. O jumɛn k'a jumɛn? I ba tɛ ne. Ma ne ba y'i ye dɛ. Ko ka so ka dugu ye. A kɛra di? Jɔn de ko k'aw ka maga ne dɔgɔnin na? Ne dɔgɔnin jumɛn? Ne dɔgɔnin Aisha. Aisha, walayi Makan de don. Makan. Makan. Makan de kɔnɔ da la walayi. Aw de tɛ tagama ɲɔgɔn ma yan. An tɛ taama ɲɔgɔn, an bɛ ɲɔgɔn ye ka te de min. Te bɛ te ja e kan na bi n'Ala sɔnna ma. E ye te fɛn fɛn min ba bɛɛ bɔ i kan fɛ. E tɛ jɔn don? Ne tɛ kamalen ne tɛ, ne ma deli ka maga muso yɛrɛ la. Ah. Maga de don. Ma. Maga batara ma ne don walayi. E ni Maga tɛ teri ɲɔgɔn ma yan. Mama sabali. Je ne suis pas ta mère, ne m'appelle plus maman. Ah, o kan jumɛn? Kana ne wele tuguni k'i ba. Mɔgɔ ti yan. Ah. Mɔgɔ si tɛ yan. Personne n'est là pour te sauver aujourd'hui. Je n'ai aucune pitié pour celui qui fait du mal à ma sœur. Ah, puturu. Allez, c'est pour moi. Ne sara. I ma sa fɔlɔ. Ne sara. Sisan de i bɛna sa. Eh, kana ne fa. Walayi. Saya man di yan. Ayi. Kojugukɛ de ka di ye. Ne tɛ kojugu kɛ. E tɛ fɛ ka sa. Maga de don. Maga. Awɔ. Ne deli. Ne deli walayi ne tɛ Maga de don. Maga de don walayi. Ah, de ma vie! Eh, Sara. Sara. A kɛra cogo di? E tɛ ye gɛrɛn na, Fatu tɛ ye gɛrɛn na. Han? Aa, nin ye kabako da ye. Han? E tɛ ye gɛrɛn na, Fatu fana tɛ ye gɛrɛn na. Ayi, e, Sara. Sara. Ha, ayi. Non, hani kuma min ka di n ye ka n da don a la tuguni n tɛna kɛ bilen. E denni fana ka cɛɲumanya kama e fana kɛra bɔbɔ ya. Ee. Aa, aa, ja Amadu fana ye filanjan sɔrɔ a yɛrɛ la. N'o de fɔ aw ye, Saga n'o de fɔ aw ye, i ni Amadu, aw tulo ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye. N'o de fɔ aw catégorie tɛ denni ye, nk'a ka denni fara, aw ka fara denni n'a ka fara la. Aw tɛ jalabatigi ye o. N ko i ye filanjan sɔrɔ i yɛrɛ la. E Saga fana ma kɛ bɔbɔ ye ta. E muso ka cɛɲumanya kama aw fila bɛɛ kɛra bɔbɔ ye. N'o de fɔ n k'a ka fara, n ko a denni yɛ ka to yen, a denni yɛ ka to yen. A nin ye ne, nin ye ne pointure de ye, nin de ye ne pointure ye. Han? E ma mɔgɔ dugu kamalen kuntigi. Voilà, nin ye ne pointure de ye. Saga, n y'o de fɔ n ko denmisɛnninw a ye aw to ka mɔgɔw lamɛn. Mais n'aw ko n'a ka ɲɛmɔgɔ kuma ni ne b'aw sɔrɔ. E ne yɛrɛ ta man kɛ kɔnɔnafili dan ye. I bɛna gɛrɛ n'a fila bɛɛ kɛra bɔbɔ ye, a si tɛ ka kuma bilen. Denni ka cɛɲumanya kama. Han? Fa ɲama wuli saga la, sa fa wulila Amadu fana na. Han? N'o de fɔ walahi nin muso in n'a m'i janto a la. Ayi, hali da min ka di ne ye, ne tɛ ne tɛ se ka n da don nin na tugun. A ka ɲi sa, c'est bon, ne yɛrɛ bɛ taa. Walahi ne yɛrɛ bɛ taa. Parce que aw bɛ ɲini ka fa wuli ne na. N y'o de fɔ n ko aw ka fara denni na, aw fara denni na, aw catégorie tɛ, aw catégorie tɛ. Mais aw ma sɔn ka n'aw ka kuma dɛ. Mais a fɛnɛ tunna aw kɔrɔ. Mais aw sédera aw yɛrɛ. Ne taara. Parce que aw ka nin ko in man di ne ye. Fatou, Fatou, Fatou. Nam. Ça va? Ça va. Oui. Ah, Fatou, eh, si pour te banga na dugu yɛrɛ tura kun bɛ kan sa ye. Ah, cogo di? Depuis yɛrɛ nana dugu wurila de tellement. Han? Eh, Amadu yɛrɛ fɛnɛ. Amadu kɛra bobo ye. Saga yɛrɛ fana saga de sera ka kuma n'o de fɔ n ko denmisɛnninw don a kana to ka girin muso kɔ i t'i dɔn i y'a faamu e e yɛrɛ e ka ma filɛ e ye ɲɔgɔn cɛ ɲumanba e ni ala n'a kira k'i si e ma se e e n ko n y'o fɔ n'i bɛ don muso ko la a ɲɛɲini fɔlɔ n'i ma ɲɛɲini dɔrɔn i t'a ɲɛ sɔrɔ han olu bɛ girin ka parce que e ka cɛ ɲumanya kama i kɛra bɔbɔ ye ne b'a dɔn cɛw tɛ o cɛw tɛ ya aa Fatu n ko ne de ye dugu kamalenkuntigi ye i y'a faamu ne yɛrɛ min filɛ yan bi bi alihamudulilayi jama muso bɛ girin ne kan ko ne ka kɔnɔ de la mais n tɛ ka kɔnɔ da bɛɛ fana na ya n tɛ ka kɔnɔ da bɛɛ la mais a ka di ne ye Fatu an ka se ka ɲɔgɔn dɔn de tu vois parce que kamalenkuntigiya fana ma nɔgɔn tu vois baasi tɛ voilà kun ye kelen dɔrɔn de kama aa ala n'i y'o de fɔ wa n ko saga ninnu ɲɛngu de don walayi ɲɛngu don i to ne ka hɛrɛ fɛ depuis ne e yɛrɛ ye dugu in kɔnɔ don min na ne b'a dɔn pɛrɛ ne yɛrɛ b'a dɔn kamalenkuntigi t'ale de e ye e ne tɛ e han c'est bon non ne nana e dɔrɔn de kama han awɔ aa an ka taa n ko hali ko ko n ka tugu i nɔfɛ an ka don tasuma la walayi n bɛ don i nɔfɛ walahi depuis ne ye don min na ne b'a dɔn e ye hɔrɔnmuso dafalen ye depuis ne ye don min na muso ka janya ka bonya ta walahi hɔrɔnya dafalen b'i la cɛ ɲumanni i b'a fɔ ko jinɛ boso han han Fatu walahi i ɲɔgɔnna man ca ka kɛ musow la sanbala ɲɔ ye ta an ka taa n b'i kɔ yɔrɔ o yɔrɔ y'i da walahi an ka taa hali ko k'an ka don ba la an bɛ don ba la n'i ko n ka yɛrɛ yiri la n bɛ yɛrɛ yiri la hɔrɔnmuso dafalen aa aa tabarikala aa ala hɔrɔnmuso dafalen jamujan belebele ha wayi a n'a ka démarche jugu ninnu ma fɛlɛ sa ha wayi wayi e ala ha layila ha Fatu ha hɔrɔnmuso dafalen ko n'a la depuis i nara i ɲɔgɔnna muso ma na yan depuis i nara walahi i sigi kan i tɔgɔma kan ani bɛ fa don anw de la ha kamalenkuntigi nin yɔrɔ a hɔrɔnmuso dafalen bi ye bi ye sini ala kali ye an ka taa walahi n b'i kɔ hali ko an ka don tasuma cɛ la walahi n bɛ don a cɛ o cɛ fana ko ko kamalenkuntigi tɛ nin ta n ka cɛ n b'o gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ walahi a hɔrɔnmuso dafalen a e ala jɛman pasi pasi arijinɛ tile aa n'i donna arijinɛ kɔnɔna la dɔrɔn lafiya dan don walahi n'i ye nin muso in de i bɛ se ka arijinɛ kasa sama fɛ tɛ tirete la aa ala wayi aa non bi kɔni an ka taa hɔrɔnmuso dafalen b'i kɔ n ko depuis e nana dugu in kɔnɔ yan don min na walahi ne b'ala e ka cɛ ɲumanya bɛ fa don an na yan aa aa nin tɛ ba la nin tɛ ba la nin tɛ ba la la a bɛ min la a bɛ min. Ne bɛ Aw ni kunu ne ni bi. Ne mun de kɛ? Jɔn de ko ye ne dɔgɔnin Ayisa la? E bɛ taa min? E bɛ taa min? Bi kɔni taayɔrɔ banna. Jɔyɔrɔ banna. Sigiyɔrɔ banna. Aw ka ko de banna bi pewu. I t'o jaabi wa? Jɔn kɔnɔ da ne dɔgɔnin na? Cɛ I bɛ fɛ i ka ko ban. Ne tɛ walayi ne tɛ ayi ala ala. Aw fɛ tɛ jɔ kan. Ne tɛ walayi ne tɛ. Bɛɛ sɔn bɔ k'i biɲɛ bɔ ka kɛ tulu la k'a yiran. Kuma. Duloki bɔ. Duloki bɔ. A bɛ na n kuru bi e ala. A tɛ la. Ni saba ye kelen a bɛɛ bɔ kurusi bɔ. E k'a lajɛ bani kamalenba jula jugu a b'aw ɲɛ tɛmɛ dugu musomaninw na a ye musomaninw bɛɛ faga.